quoi jamana nyango fo so ko chasi ni le fait que sona ko premier ministre Mumbe qui n'est pas ni Mauritanie tani Sénégal ta ko jaga franga ko ka sega paraji provocar les o temelen ko fa bam men baraji na ko ka dofra rongo kalbi mina on va essayer para chamange baraji chamambe baraji manantalita bula futa bula ni baraji ore ala barakala mumbe atonga ma jamana de ni mumeni dunani kona ginetani ani malita Mauritanie tani Sénégal ta barakala rongo besika no chomna ode ni baraji na fa bay bimira o bela temenen ko ni baraji ba ira ka fo ngele nam me anga jamna nyamo la jamalita ko na la simu kuita ni jamna nyamo to be o segen fen febe anga jamna jonka albi ala ka sega ka chamambola ko bula balo ko bula mais on vesi te baraji ko drona ala sonama ka projet barobe na fa na sanga jamana ma ko be o ka sega ka bato buli fleuve Sénégal kabo Saint-Louis ala sona kana fo kay amideli do au projet fana donc mais ala deli broka ko kallim gabi akana kala ban ala sona ma ame jakala di chambre ko kallim ga mu kala ka ke navigation mu beska ke fleuve Sénégal ka ambe guina amba donc fo barrage belebeleba o flek adjo aywa mugne organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal fait ni o investier amba ka fo mugne agabakuru folo o flek ko kada en 2013 o watila aywa mugne jamana nani nunu olu nyama bela jelen fe a watila mugne Guinée Conakry oluga premier ministre de etumbe kenaka yano amba ka fo san shegin ko bi aywa mugne ni barrage amba ka fo baraw kunchera aywa mugne ina fo barrage amba donc ka fo na fa badebe ala ni jamana nani nunu laje munu ni olube organisation pour la mise en valeur du fleuve au Sénégal qu'on a la ni OMVC aywa ambay ka fo u ka kuran ko tam fanflala aywa folo aw nyabe ni yoromuna ni ndebe wele ko chute de Guina ale de flenye jitu be shuru ale de fa alisa jibe shuru la ale de fa ka jigi aywa chute de Guina inde flenye aywa munye baraji mu ni ojora o de flenye aywa fembe talika oyre nyabe jibe ka jigi o de fe nambo o wele sisan ko baraji kura mun jora aywa munye Guina kan o de flenye aywa amba donc ka fo kuran ko la aywa fembe talika ni jamana nani nunu abena ke sababu munye nogoya ba kana ni aye